Ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ k'an lagɛ Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma k'a fɔ aw ye ko nin y'aw donnen aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru. Dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samakɛ fɛ. Dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan ye. Jɛmukan ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini, kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma n'an b'a fɔ olu ma journalistes. Semaine o semaine an ka wele bɛ se maa damadamani ma u ka na dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra u k'u hakilinaw di ka faamuyali di an lagɛbagaw ma cogo min na bɛɛ bɛ se k'i hakilina sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra. Bi dɔgɔkun kibaru maa fila min b'an bolo olu tɛ mɔgɔ dogolen ye plateau kan an bɛ to k'olu wele sanga ni wagati bɛɛ u kana ɲa ma ka dɔgɔkun kibaru ka hakilina falen k'a la o kelen b'an bolo Umaru Goïta. Bonjour. Est-ce qu'il sera prononcé cogo ɲuman na? Très bien. Ah, très bien. Ok. On est au Mali, on est en Afrique, donc on sait rapport avec en quelque sorte. Ok, Mais c'est pas de Omar souci. Koïta, Ok. après ceci, Niti Raoulel. Merci beaucoup. Donc, ma planam bambolo no lubna akili fale ke comme en b'a fɔ cogo min na mɔgɔ kelen akilina kelen mɔgɔ fila akilina fila o ye an grand frère ba dɔ ye Gabriel Tienu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Nche Kolon Samake, Umar Koita fo, ka Jani Nyamaya Sofo, ana barakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka taa se minnu sigilen don nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na ka an lajɛ u ka jabaraw na u ka so ka minnu tulo fana b'an na k'u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma. Basi foyi t'a la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka ɲɛmaayaso fo ka Keba Jalo fana fo ale min kɛlen don k'an ka régie assurer nin wagati in na o de b'an don an ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔ thème belebeleba fila min b'an bolo an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen semaine tɛmɛnen plus précisément le 23 n'o bɛnna jumadon ma an y'an ka ministre de la défense et des anciens combattants ale jiginna Mali 8e région la 8e région n'o ye Kidali ye an ye fitinin don kuma in na semaine tɛmɛlen mais an ma se ka bakurunba la an ma se ka hakilina falen di a kan o bɔlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ an bɛ semaine min natɔ filɛ o ka ɲi ka bɛn communauté musulmane n'a fɔ ma silamɛw ka jɛkulu silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ olu ka seli ye donc o seli in bɛ bɛn wagati ma min na maa caman bɛ Bamakɔ yan ou bien maa caman bɛ dugu wɛrɛw la fo ka se kɔkannaw ma olu bɛ segin ka taa u ka mɔgɔw kɔrɔ ka seli fête kɛ ka seli ɲɛnajɛ kɛ donc o ye compte rendu jumɛn bɛna kɛ jamana kan o déplacement na surtout an ka jamana bɛ situation min na an da bɛna don bakuruba fila de la ni dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ donc Gabriel an y'a ye k'a fɔ nin semaine daminɛ kɔni tɛ bilen semaine wɛrɛ laban le 23 vendredi an y'a ye k'a fɔ ministre Sadio Kamara ale jiginna 8e région na n'o ye Kidali ye e ka faamuyali jumɛn na symbole bɔlen kɔ a la parce que an bɛ hakilinajigin kɛ k'a fɔ ni visite min kɛra vendredi o y'a sɔrɔ san 2 kɔfɛ Mali armée nationale armée malienne ale Kidali ale faba sigi Kidali fo ka service de l'État au k'olu lasegin plus précisément le 14 novembre 2023 o kɛra armée ka segin ye Kidali et 2 ans plus tard an ɲɛ bɛ ministre de la défense et des anciens combattants na Sadio Kamara ale fana taara visite kɛ visite na programme caman don a la mais yan'an ka se o programme ma e ka faamuyali ye jumɛn ye bakuruba la ni visite in na e bɛ nin jate cogo jumɛn kɔnɔ? Bien, ka foli la kurakuraya i ye fɔlɔ ani baarakɛla fɛn o fɛn bɛ Jani ka jukɔrɔma don don ni ka ni kɛnɛ ninnu sigi. Sadio général du corps d'armée Sadio Kamara ka Kidal taga a Kidal dɔrɔn tɛ a tɛmɛna Gawo fana fɛ ani yɔrɔ wɛrɛw la donc i b'a ye k'a fɔ visite min don lakana bunakun kan ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen b'a dɔn lakana ministre de don donc lakana min bɛ tali kɛ défense ani ancien combattant n'o ye sɔrɔdasiw ka ko ɲɛnabɔli ye. A selen Kidal a kɛra nisɔndiya ye kosɛbɛ a kɛra yɛrɛya yirali ani jamana ka fanga bolili yirali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ min yɛrɛ kɔni ye ne se k'a fɔ minnu tora hakili la kosɛbɛ n'u bɛ jate i n'a fɔ wulikajɔ kun belebelebaw dɔw ye o de ye ka taa bɔ cɛdenw ye minnu bɛ ka Kidal mara k'a sinsin an y'a ye k'a fɔ aéroport la général Gamu de taara a kunbɛn n'o ye Kidal gouverneur ye
a n'a ka cabinet a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye. Donc o nana kunbɛn aéroport la o donna n'a ye dugu kɔnɔ. Donc i b'a ye k'a fɔ o dugu kɔnɔna na visitew fana kɛra yɔrɔw la. Je crois bien que Kidal kɛlɛ a ma dogo mɔgɔ si la 2014 hali n'a y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ bila janfa min na kɔnɔ, sabu n'i ye mɔgɔ wele k'a ka nin jukɔrɔma don i ka donni na k'a ka na i dɛmɛ k'i ka donni ɲu, n'o tigi laban nanen bɛ ka kɛ e yɛrɛ tɔnɔma dabaga ye walima ka janfa don kow la ka e nɔfɛ ko k'o yɛlɛma k'o di maa wɛrɛ ma, i b'a ye k'a fɔ o bɛ janfa de ko fɔ. N kan bɛ jɔn ma n kan bɛ MINUSMA ma. MINUSMA bɛ Kidal bila don min na a ma kɛ ni a tun kan ka kɛ cogo min na i n'a fɔ un retrait ordonné et sécurisé, c'est-à-dire n'aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ emprise fɛn o fɛn bila n'o ye aw ka daga yɔrɔ ye, a dagalen don mɔgɔ minnu sababu la aw ye yen sɔrɔ aw ka passation kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ka tile d'u ma ka kan kalifa aw sera ka taa ni minɛn minnu sera ka to yen fɛn o fɛn ye aw kɔ ko ye olu ka se ka o wasa don o la. A b'a ye k'a fɔ Kidal i n'a fɔ a kɛlaw ka ni yɔrɔ caman na o remise de site ma kɛ o cogoya la. A bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Kidal t'a la o taara ka minɛn minnu to Banbanci y'o wasa don o la. O yɛrɛ laban nana kɛ maa dɔ b'a fɔ peut-être yanni MINUSMA ka taa wagati la an kɔni y'a ye tuma caman semaine kɔnɔ an tun b'a ye MINUSMA bɛ kan dɔw di donc e ka nin kuma la peut-être est-ce que mɔgɔ minnu b'an lajɛ olu bɛna faamuyali sɔrɔ a la parce que an y'a ye kan dɔw dira clé symbolique dira. Oui, kan dɔw dira par exemple Gao kan, Menaka kan ani Tombouctou kan olu dira en bonne et due forme, olu dira i n'a fɔ Sévaré ni je crois bien que ne ma fili Douanza fana tun kan ka sɔrɔ a kɔnɔ. Donc i b'a ye k'a fɔ olu kan ninnu dili problème ma y'a la o, mais olu bɛ minnu jukɔrɔma tintin na n'o ka fiɛfi yɛrɛ yɛrɛ de tun ye Kidal yɛrɛ. Bɛɛ lajɛlen y'a ye fana bɛɛ ta kɛra cogo min na o kan taara muguni kisɛ la. Pourtant ça ne devait pas être le cas. Donc janfa bolo dara kabini o waati ye, mais ko n'i b'a fɛ ka basigi sɔrɔ i b'i labɛn kɛlɛ de kama. Kɛlɛ tɛ sɔrɔ fiyewu, basigi tɛ sɔrɔ fiyewu fɔ kɛlɛ ɲɛda de ka ye kun, kɛlɛ se fana minɛnw fana ka ye e kun. Je crois bien que an ka autorités y'o de faamu. Surtout que minnu bɛ ko kunna nin waati in na n'an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ minnu don lakali tɛ a kɛra o la a kɛra o ɲɛna olu yɛrɛ tun b'a cɛrɔ. Donc olu sera ka o yɛrɛ bɔ a la cogo min na ka tila ka na jamana mara ko ɲɛnabɔliw ka kɛ o tigibatigiw ye. Je pense que foyi tun dogolen t'o la a ko kɛlɛ kun kan. Donc Kidal ta kɛra cogo min na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ni visite a y'a yira k'a fɔ Kidal an tun mana fɛn o fɛn fɔ kɛlɛ nin na tant que Kidal tun ma minɛ basigi tun tɛ se ka na parce que kɛlɛ bɛ kɛ ni mun ye kɛlɛ bɛ kɛ ni maramafɛn ani musaka ye. Mun de bɛ se ka maramafɛn sɔrɔ o ye musaka ye. Musaka dun bɛ bɔ sɔrɔ sira jumɛn fɛ o ye jamana nafa sɔrɔ siraw ye i n'a fɔ sanubɔyɔrɔ minnu ni tabɔ kɛra o kalama k'a ye k'a fɔ a tun lakodɔnnen don ko site d'orpaillage bɛ Kidal mara kɔnɔ, mais min ye k'a fɔ ko sanu tun bɛ arafini Kidal yɛrɛ dugu kɔnɔ o de tun tigiya tɛ mɔgɔ caman bolo, ani ka taa ye k'a fɔ minnu tun bɛ ka Kidal mara a don masina na ni olu tun bɛ k'o yɛrɛ kɛ jamana k'a fɔ ko olu b'a fɛ jamana yɔrɔ dɔ ka tigɛ ka di u ma en réalité olu tun ye birifini ye o kuma tun ye birifini ye o bolo yaasa olu yɛrɛ ka se k'u ka c'est-à-dire u ka mara sigi ka o sagona kow kɛ parce que mara bɛ kɛ ni mun ye mara bɛ kɛ ni jamanadenw dɛmɛni fɔlɔ jamanadenw kun tilenna dɔɔni fɔlɔ ni ka baara kɛ n'o ye an y'a ye k'a fɔ a san 10 a n'a kunkanfɛn kɔnɔna na o ma kɛnɛyaso jɔ o ma kalanso jɔ o ma sira dilan hali moyen de communication minnu n'o tun ye dɔw sigilen don gouvernement tɔgɔ la o y'o bɛɛ lajɛlen saboté. Donc i b'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ tigibatigiya baara kun tɛ ninnu kɔnɔ, mais an ka yɔrɔ dɔw sigi dɔrɔn no man line a ka to an ta la mɔgɔ si kana na an diyagoya foyi la mɔgɔ si kana na fɔ k'an ka don nin da nin fɛ. Donc Sadio Kamara ka Kidal taga a bɛ bila minɛn min kɔnɔ ne bolo o de ye jamana marabagaw taara yira k'a fɔ ko jamana ye sibiri kelen k'a tɛ tigɛ ka di mɔgɔ si ma o y'o baara de kɛ wa o sebaaya fana sɔrɔl'o bolo
il fallait que donna nata la olu yɛrɛ ka se kɛnɛ kan n'o ye faamaw marabagaw ye à un certain niveau parce que maraba fana bɛ région na mais ministre ka déplacé ka taa n yɛrɛ ye a témoignage dɔw sɔrɔ assurance ɲɛmɔgɔw dɔw la général Masawule Samake n'o fana tun bɛ délégation na a y'a yira k'a fɔ ɲɛma ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na se olu ma u ka baarakɛyɔrɔ n'u ka don o don kɛta la ko o ye bonya min ye vraiment o ba waliɲumandɔn de don ka ɲɛsin olu ma parce que i b'a ye k'a fɔ o Kidali kelen mara kɔnɔna na Tenzawatène ko nin fana a ganna kosɛbɛ kosɛbɛ an da la fɔ complicité ninnu dɔw yera la Ukraine ni Bamanciw kɛlen k'o bolo di ɲɔgɔn ma ka janba nin da an ka mɔgɔw ɲɛ n'o dɛmɛbagaw donc nin bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ Kidali mara totalement ani intégralement a bɛ an ka jamana finitigilakaw bolo an ka sanfɛla y'an ta i n'a fɔ général de corps d'armée y'a fɔ cogo min na an ka dugumana ani an ka karangada n'o ye an ni jamana wɛrɛw cɛ ko an se k'an sigi bi k'a fɔ ko olu lakanani tɛ kɛ an ma baasi ye bi. Je pense que la visite, pour moi, a bila au cadre de kɔnɔna na. Baasi t'a la an bɛ tila ka segin ma sɔɔni Umar visite kɔni daminɛna visite je pense que ministre ni délégation une forte délégation de taara parce que a kelen tun tɛ maa caman taara mais kɔfɛ an bɛna don olu la mais visite n'a fɔra k'e k'a qualifier ou bien e ka observation kɛ visite in kan 2 ans après le 14 novembre 2023 e bɛ mun de faamu a la surtout an ye programme min ye parce que ko ministre sera yɔrɔ min na a sera taara erike i b'a fɔ ka taa duwawu don kɛ maa minnu tangara kɛlɛ in na surtout spécialement 2014 an ka soldat minnu tora fɛn kɛlɛ in na donc u bɔlen kɔfɛ a ye autorité locale i b'a fɔ traditionnel ninnu dugu fɛn bɛ minnu bolo i b'a fɔ an ka côté traditionnel la a ye visite k'olu ye u bɔlen kɔfɛ ani armée mɔgɔw fana sigira ka kuma fo ka diinɛ ani histoire culturelle kɛ e bɛ mun faamu ni visite in na a n'a programme en délégation na. Alors, Bokar min fɔ kura ye grand frère y'a fɔ Gabriel Kyeku n'i y'a ta k'a lajɛ ni visite c'est une suite logique n'i y'a reconquête lajɛ déjà i b'a ye k'a fɔ ko c'était à l'issue sinon suivant une vaste opération de reconquête du territoire national Mali ye min bolo da walasa ka se ka jamana lasɔrɔ Kidali ko kɔni maliyɛn bɛɛ bɛ Kidali ko kalama Kidali ko c'est plus d'une dizaine d'années a tun bɛ ka échappé Mali la donc le 14 novembre 2023 Mali armée yɛrɛ sera ka taga ka taa Kidali ka don Kidali alors à la suite de cette reconquête i b'a ye k'a fɔ ko Mali ye min kɛ ka essayer ka yɔrɔ sécuriser fɔlɔ Mali y'a essayer ka yɔrɔ sécuriser ka camp sécuriser ka essayer ka na ni Mali administration fɛnw ye Mali couleur ni fɛnw ye ka yɔrɔ basigi et logiquement ɲɛmɔgɔ yɛrɛ comme a y'a fɔ cogo min na o yɛrɛ yera terrain kan et ça c'est très important parce que ni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ yera kɛnɛ kan o b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la non seulement jamana hakili bɛ mɔgɔ minnu b'o yɔrɔ la maliden minnu bɛ yɔrɔ la et ensuite armée mɔgɔ minnu b'o yɔrɔ la mais aussi jamana bɛ ka Kidali ko parce qu'il faut savoir que an da bɛna don a la i y'a kuma fɔ Kidali c'est une question vraiment épineuse Kidali question ye question vraiment complexe de et l'une des plus belles choses que la transition a fait Kidali en fait partie ça c'est incontestable voilà maintenant a ka Kidali tagali n'i ko k'i b'a qualifier i b'a jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko ɲumanba de don c'est vraiment quelque chose d'exceptionnel il fallait le faire donc Kidali aujourd'hui a y'a fɔ c'était un endroit où mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ dɔrɔn Kidali bɛ yen ten ou bien k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ tɔw la cogo min na a bɛ yen ten mais n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Bamaci ninnu tun kɛlen don ka yɔrɔ dɔw dilan u yɛrɛ ye u kɛlen don ka yɔrɔ dɔw dilan u yɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ magasin hankɛ min tun b'u bolo yɔrɔ la u bɛ raffinage ni fɛnw kɛ yɔrɔ min na a bɛ taa fo magasin 300 ani 36 ɲɔgɔnna la u b'u bolo dogo la et a yɔrɔ ninnu n'i y'a yɔrɔ ninnu jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko video surveillance tun bɛ yen c'est-à-dire climaw ni fɛn fɛn ye luxe ye ko hadamaden bɛ se k'a ɲini duguba kɔnɔ o tun b'u bolo yɔrɔ in na i bɛ taa sɔrɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw tɛ gɛrɛ hali o fɛn na i b'a ye o de la minisiri yɛrɛ da bɛ maga la k'a fɔ ko tuma min na
jamanadenw bɛ sɛgɛn na ani siranw ni fɛnw na mɛ an bɛ taa ye k'a fɔ ko olu bɛ ka ɲɛnamaya kɛ ni ɲɔgɔnna sɔrɔba yɛrɛ kɔnɔ donc o hukumu de kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko kidali minɛli ka na n'a ye et puis sanu hakɛ min tun bɛ bɔ yen don dɔw la o tun bɛ se ka taa fo kilo caman de la sanu la o bɛ Mais se ka ça min nous sɔrɔ. cogne avec engrais chaman coulé quoi parce que d'un côté à défenseur ou de l'autre côté d'où va traiter quelque fake news d'où va créer quelque désinformation parce que certainement n'a pas que ça nous boit kai mɔgɔw bɛ da la parce que caméra bɛ to ye et puis encore an ɲɛ b'o société la mais Kidal mɔgɔw bɛ photo de monter bilalen k'a fɔ sanu ma bɔ Kidal mais a ka gɛlɛn i ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka na ni preuve palpable ye depuis 2010 2011 2012 nin kuma in ma ka fɔ mais mɔgɔ caman bɛ yen u mago bɛ min na sisan o ye preuve de ye parce que olu kɔni y'a bila fake news de kɔnɔ désinformation ou bien volontairement. Fake news tɛ la preuve en est que wagati min na accord d'Alger bɛ signé 2015 n bɛna min f'i ɲɛna n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna maliyɛn caman tɛ min dɔn accord d'Alger bɛ signé wagati min na o wagati la olu de Kidali kelen de sera ka a négocier sanu bɛ bɔ a fɛ yen 10% ka d'a ma sans du pays bɛɛ bɛ se ka taga a loi minière lajɛ tu vois donc olu sera kelen de sera k'o négocier k'o fɛn kɛ parce que ces jours là a bɛ kɛ don min na fanga an bɛ se k'a fɔ fanga b'u la parce que n'i ye kɛlɛ kɛ ka se sɔrɔ mɔgɔ kan i n'a tigi taara discussion na ces jours là i bɛ se ka fɛn dɔw fɔ bien que négociation ye dɔ ta dɔ bila mais i bɛ se ka fɛn dɔw imposer donc Kayi filɛ nin ye miliyɔri 7 ou ka taa 5 la ka bila 7 o de bɛ Kayi mais Kayi t'o sɔrɔ on a vu n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ an ye mɔgɔw ye minnu nana ni c'est-à-dire minnu nana ni stratégie ye pour que jamana localité ni sanu bɛ bɔ o yɔrɔ la i bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ pour que a bɛ se ka fɛnkɛ kɛ cogo min na olu ma se ka adopter mais Kidali dɔrɔn de sera k'a fɔ k'a fɔ malgré ça o 10% ni fɛnkɛ ninnu na je sais pas ni u tun b'a bénéficier ou pas parce que ça aussi ça reste à vérifier mais u tun bɛ sanu min sɔrɔ yɔrɔ in na ani sanu min bɛ bɔ cogo min parce que u taara arabukan na yɔrɔ dɔ fana bɛ yen ko adar baitul mal c'est-à-dire c'est de l'argent c'est-à-dire la maison de l'argent en mot pour mon dire parce que le mal c'est l'argent en arabe un trésor ça que voilà c'est trésor de dos mais ni ko kiba ta mot pour mot comme je connais l'arabe aussi donc baitul mal al mal ça c'est l'argent donc c'est avec beaucoup warso ni ko kiba ta mot pour mot maintenant pour être dans les phrases soutenues et puis parler correctement, on dit trésor. Donc maintenant, au relais, il va y avoir ko yɔrɔ yɛrɛ dilan ko yɔrɔ bila a yira la k'a fɔ gafe dɔw yɛrɛ sɔrɔla yen min b'a yira k'a fɔ u tun bɛ baara kɛ ni kɔfɛ mɔgɔw ye tubabuw ye u bɛ transaction kɛ cogo min na olu gafe ninnu fɛn ninnu yɛrɛ donc c'est-à-dire daliko kuma a kuma ka girin wa a kuma ka ca wa a nafa ka bon kosɛbɛ. Stratégie. Voilà. Bashitala. Donc, Gabriel, il y a une délégation qu'on a tout juste fait qu'elle est un ministre de la Défense qui a interview de Kera. Donc, elle a une confrère ou un mot et un coiffé. Journaliste, malheureusement, nous invité à nous de précisément faire un procès CFU. Donc, il y a un ministre de la Défense et des anciens combattant a imposé fin dɔw kan i y'a fɔ a ka kuma la ko problème l'instinct fɛn min bɛ du ni mankan ma ɲa k'a bɛ kɛ du kɔnɔ a bɛ dilan du kɔnɔ de plus encore problème bɛ Mali da la c'est un problème malien on doit avoir une solution malienne n'a fɔra k'e ka analyse an bɛ contexte na surtout fɛ Umaru da sera ma sisan accord wagati jamana dɔw de nana communauté dɔw de nana jamana dɔw yɛrɛ de désignera k'a fɔ ko garant de l'accord de la paix l'accord pour la paix plutôt donc jamana dɔw de désignera k'olu kɛ garant et ni ministre n'a fɔ ko c'est un problème malien donc solution malienne min bɛ ɲini la est-ce que o tɛ toujours o tɛ k'a jira hali sisan la solution aux pays limitrophes, aux pays voisins, je pense que c'est comment souriant. Je pense que c'est encore une façon de dire aux groupes armés qu'à fort, c'est-à-dire à bien fort. Ni tɛgɛ de yiralen don o la halisa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma halisa. Tɛgɛ min yiralen na ko fɔra ko tɛgɛ in yiralen pɔsɔn ni kuma bɛ ɲa k'a bɛ kɛ dɔw de ye
jamana dɔ de non tɛ o ye tigɛ waati min na o ye waati min na an tun ye kuma bɔ an ka so ka taa fɔ walidu kɔnɔ donc i b'a dɔn n'i bɔra n'i ka kuma ye i bara kuma ka taa fɔ walidu kɔnɔ e tɛ sago tɛ ka kuma baro sigi cogo la bilen quoi donc diyagoya de don maa wɛrɛ da n'a don aw ka du kɔnɔ kuma na parce que aw bɛ ka taa aw ka du kɔnɔ kuma kɛ walidu kɔnɔ donc impérativement a bɛ ka kɛ min fɛ yen ale yɔrɔ fana bɛ kɛ kuma na maintenant non an ma bɛn a la sa min kɛra o don a se tun t'an ye o an diyagoyara k'an don an da fɛ de moi j'étais l'un des premiers journalistes à l'époque radio Danbe la ne ni Abdul Niang ka accord ni presque don o don n'an bɛ revue de presse kɛ n'o tun ye don kibaru ye an tun bɛ accord article dɔw ta article dama dɔw ta k'a essayer k'olu commenter k'o kalan fɔlɔ ka sɔrɔ ka commentaires da o kan c'est à dire de A à Z accord foyi dogolen tɛ nka parce que on a pris le temps ka accord kalan hali annexe ni fɛn minnu sɔrɔla la i b'a ye k'a fɔ en réalité accord tun tɛ quoi ni tun ye géopolitique ni géostratégie sugu dɔw de tun sigilen don min laban bɛna wolo à la reconnaissance d'un état tiers voilà au nord du Mali donc o de tun labɛnnen don fo ka laban tuguni ka golo jɛman minnu bɛ o sigida ninnu na ka olu fana pisɛya ni golofimaw ye d'une certaine manière ka suprématie blanche ka o bila sanfɛ quoi k'o kɛ réalité ye an ka jatew kɔnɔna na et de toutes les façons a tun tɛna wolo ɲuman na ni basigibaliya tɛ d'ailleurs premièrement olu minnu ye golo jɛmanw ye yen i b'a ye olu ye minorité ye ni k'i bɛ avantage sugu dɔ ta k'a di minorité ma ka majorité to yen au détriment des compétences ani mɔgɔw ka seko la n'u ka dɔnko k'o bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ k'i ta kɛ karisa ye nin siyala mɔgɔ ye a y'a to n'an bɛ cɛ ta kɛ walima n'an bɛ mɔgɔ ta kɛ nin cakɛda masina na nin pourcentage ka ta ka di olu ma olu fɛn ninnu de tun b'a kɔnɔ vous voyez donc accord ni tun tɛ se ka na ni basigi ye cogoya si la et c'est ce que je pense bien que bien vrai que sani ninnu ka na transition mɔgɔw ka na disons sani régime militaire ka na parce que ne tɛ transition ko kuma na bilen quoi hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw autorités yɛrɛ dɛsɛlen don k'o yɛrɛ départi à expression na c'était devenu un régime militaire si on ne veut pas d'un régime militaire an ka tɔgɔ wɛrɛ d'a la min kɔni tɛ transition ye une transition c'est quelque chose de quelques mois et puis au maximum 2 ou 3 ans an bɛ ka taa mandat kuturu yɛrɛ mun bɛ bɛɛ lajɛlen na nin waati na et c'est-à-dire laɲini yɛrɛ ye min ye o de ye ka san 5 d'u ma min yɛrɛ fana bɛ se ka lakurakuraya o kuma de bɛ sen na donc an ka transition ko kuma je pense bien que les autorités doivent trouver une formule k'an bɔ transition ko kuma na donc sani nin régime ka sigi i b'a ye k'a fɔ baara dɔw yɛrɛ fana de tun kɛra f'a ma ɲa communauté internationale yɛrɛ tun y'an ka fanga saisi k'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilaka ɲɛmaa dɔw bɛ yen olu bɛ ka accord saboter pour que a kana sigi sen kan beaucoup de généraux ont été cités k'a fɔ qu'ils sont en complicité avec tout ils sont dans des pratiques min bɛ se ka kɛ sababu ye accord ni application bɛ échouer a bɛ échouer que parce que ils ne sont pas politiques olu se ye min ye olu tɛ décideurs ye mais décideur mana min ta k'a d'olu ma n'olu yɛrɛ b'a dɔn n'a sigira sen kan ko jamana cikan don u tɛ sɔn fana o mécanisme fɛn o fɛn bɛ se k'a saboter u b'o baara de kɛ donc o baara de kɛra fo ka na se ni régime sigili ma sen kan olu fana nana ye tiɲɛ yɛrɛ la an tɛna se k'an sen don an tɛna se ka continuer nin ye a waati dɔw la certains politiques avaient même parlé d'une mise en œuvre intelligente mais je crois bien que mise en œuvre intelligente yɛrɛ fana on a même vu que c'est pas possible solution t'a la quoi parce que frustration minnu bɛna wolo a kɔnɔna na maja minnu bɛ accord nin na ni k'i b'a sigi sen kan a bɛ wolo ni basigibaliya yɛrɛ ɲɔɲɛlen min bɛna juguya kokura ni an tun bɛ min na nin ye donc du coup olu nana o ko k'an bɔra la mun de kan ka kɛ sisan an bɔra la o kɔrɔ t'a jira k'a fɔ k'an ye da tugu sigi ka fɔ ye o de kama un dialogue intermalien sigira sen kan o dialogue intermalien fana nana wolo min na bɛɛ lajɛlen b'o dɔn bi kuma lasurunyana dɔrɔn k'a jira k'a fɔ Kidal ko an tɛ se ka Kidal fɔ n'an ma géopolitique dɔn a la Kidal bɛ dakun min na Kidal ka basigibaliya bɛ Algérie arrangé Kidal yɛrɛ fana ka to nin situation na où l'État n'a pas le contrôle là-dessus
o fana bɛ mɔgɔ wɛrɛw arranger i n'a fɔ e yɛrɛ b'a fɛ ka douter mine ko la mais raffinerie bɛ yɔrɔ min na kɔni sanu bɛ sɛnsɛn kɛ yɔrɔ min na non écoutez o kɔni o to yen non des gens ont quitté ici mɔgɔw imaginez pendant la reconquête n ko terroristes tun bɛ ka taa o mine ninnu dɔw kɛ o ka lieu de repli donc ni mɔgɔw bɛ ka fɛn kɛ site d'orpaillage kɛ repli n'o taara attaquer kɛ ou bien su o ma to yɛrɛ kɛ sanubɔlaw ye su mana ko u bɛ maramafɛnw ta ils vont attaquer les positions de l'armée mɔgɔ tɛ se ka douter a la bilen ko o yɔrɔ ninnu et puis d'ailleurs ni sanu tun tɛ Kidal mara la à ce que je sache hali n'a y'a sɔrɔ ko pétrole walima gazi tun bɛ bɔ Kidal ce n'était pas à leur portée aw tun t'u ta ye o tun ye Algérie ka bɛnkanni wale ye an ka fɛn an ka territoire kan maintenant mun de tun bɛ se ka kɛ bolominɛyɔrɔ ye ninnu bolo k'o bɛ se k'o ka kɛlɛ financer k'o ka kɛlɛkɛdenw sara ni ka a baloko ni a mobiliko ni a maramafɛnw ka mobilité fɛn o fɛn n'o mako b'a la o ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya la je ne dis pas que kɛnɛmamɔgɔw ka dɛmɛ t'u yɛrɛ mais sanu fana tun jɔyɔrɔba de tun b'a la tant que an tun ma Kidal minɛ ka Kidal minɛ k'a kan ta ye terrorisme min n'an y'a affaibli considérablement bi sisan tun b'a sɔrɔ foyi ma bɔ a la parce que an y'a ye toutes les stratégies d'attaque ani fɛn o fɛn kan ka kɛ dans les prochains mois en termes d'attaque et d'instabilité a bɛɛ lajɛlen tun bɛ taa décider Kidal a moyen fana tun bɛ bɔ Kidal ka na di mɔgɔw ma a bɛ sɔrɔ sira jumɛn fɛ i b'a ye k'a fɔ l'or était l'élément clé pour financer ces actions terroristes. Donc Umar an bɛ segin ma an b'a fɔ ko parce que or ko in an y'a kuma kɔni mais an ko simplement an mago bɛ min na par exemple sisan ni or ko kuma in fana an b'a ye bi na ni a prévu nana ce serait une vérité incontestable mais pourquoi an y'a ye k'a fɔ interview complète taara kɛ Kidal pourquoi caméra ma se ka o or raffinerie yira ani ko or bɔ minnu yira ça o fana c'est quelque chose de palpable jamana bɛ se k'i bolo mɔgɔw dɔw la parce que fɔli in dénonciation mɔgɔw bɛ k'a fɔ a bɛ san 10 bɔ mais certes ni interview in taara kɛ c'était l'occasion par exemple ministre yɛrɛ ka taa o yira mɔgɔw la a n'a raffinerie peut-être o tun b'a to jamanaden minnu i b'a fɔ ne ye minnu bolo hali sisan est ce que an mago tɛ prévu wɛrɛw la ka se ka appuyer parce que bɛɛ n'i ka position défendre don o fana tun ne bolo o fana tun bɛ sɔn ka fisaya ko la kɔni n'a ma ɲɛ ko caméra sera ka ministre de la défense interviewer Kidal kan kɔnɔ. Bon, moi je pense que c'est juste stratégique parce que il faut savoir quand même qu'on est avec les militaires et qu'on est à Kidal. Ça a été dit, ça peut être largement suffisant pour que ça soit à prévu établi. Maintenant, dire que Kata a filmé Kaira, moi je pense qu'au Fanaï, au Fanaï, c'est quelqu'un que le vrai quoi. Et puis, il faut être prudent avec ces genres de choses aussi. Parce qu'on sait quand même que tout ce qui est Kidal ou tout ce qui est or et trucs comme ça, c'est des choses qui attirent beaucoup d'ennuis et tout ça. Donc, je pense que Kata a filmé Kaira. C'était pas forcément une bonne idée. Mais c'est quelqu'un Kaira. Kapoko va y prévu plein et tout. Et là, c'est lorsqu'on veut vraiment montrer qu'il appelait. Bon, je pense que les autorités ne sont pas dans cette dynamique. Ok, problème pas. Donc, amena si ministre de la Défense qui a interview et bon interview ce n'est pas directement pointé du doigt qu'à l'Algérie qui a intervenu en tant que garant de l'accord parce que quand il sous-entend que c'est un problème malien donc il faut des solutions maliennes. Alors l'Algérie de désigner et puis encore c'est la communauté internationale. Alors Gabriel Tafiagafo, France, Europe, Jamana, Tchabaoulé désigné en tant que garant de l'accord de la paix au lieu de Ato côté Flavie Sarakasi Ibrahim Boubacar Kafanga era Ougati wa ba donc afo Ibrahim Boubacar Kafanga mo lié accord négocié toujours mo chama al système au lieu de même nous sera posture changera et que état c'est une continuité. Une chose est sûre et certain, ça c'est sûr et certain, c'est vrai que jamana be blani on a tuma do la politique quel était ban fugu be na be dia Mali et Algérie, mais ce que l'on peut dire par rapport à cela, c'est-à-dire il y a une autorité accord d'Alger à point, il y a un point qui là pour ne pas que l'Algérie ait une opportunité qui initie le problème là. Parce que c'était aussi l'occasion propice pour l'Algérie quand à chaque fois qu'on a fait nos réclamer ou qu'on a fait nos efforts en tant que garant de bon. C'était une façon pour eux
Algérie d'abord définitivement. Et je ne suis pas sûr que Algérie c'est une opportunité sur le tournoi comment Mali problème. Parce qu'aujourd'hui, et bien gagner au Rome il y a beaucoup Nations Unies côté fait et tout ça. Je pense que les autorités ne sont pas au max au état pour nous dire que ami fait ou bien Rome na bibina ou bien essayer de camper ami c'est que yɔrɔ basigi cogo di an bɛ se ka kɛ en sorte que kow ka ɲa yan cogo di fɔlɔ ça peut venir mais k'a fɔ ko Algérie de bɛna na kɛ comme garant toujours ka kuma ka fɛn dɔw kɛ je ne vois pas ça ɲɛ t'o kɛcogo la quoi. Mais est-ce que région a bɛ se ka région stabiliser davantage est-ce que nin posture in bɛ se ka région kɛlɛ man ɲi kɛlɛ cogo o cogo man ɲi mɔgɔ ni i jɛɲɔgɔn mɔgɔ ni sigiɲɔgɔn aw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra cogo cogo aw kɔni kan ka se ka solution dɔ sɔrɔ aw bɛ sigi cogo min na mais dire que ni karisa bɛ kɛlɛ ko conséquence t'a la conséquence b'a la kɔrɔ y'a fɔ a ka kuma la sisan et ils avaient quand même depuis l'accord depuis voilà, ils avaient quand même des choses derrière la tête concernant la région et puis ensuite aussi en téléphonie compagnie téléphonique comment de fana kunbe tout ça donc du coup k'a fɔ ko jamana ka intérêt dɔ bɛ n'i y'a ye u b'a fɔ ko farajɛ jamana dɔw bɛ yen ko ye u bɛ nɔrɔ la farafin jamanaw la truc comme ça c'est pas comme si fɛn wɛrɛ don u b'a ye la de k'a fɔ ko n ka intérêt bɛ yen ni n ka intérêt in n'i y'a perdu jamana wɛrɛ de bɛ na a bénéficier donc du coup pour que jamana ka se ka jɛ a ka intérêt kɛ cogoya dɔ la a ɲɛ bɛ fɛn min na hali n'a sɔrɔ n'a ta tɛ kuma dɔw la a bɛ kɛ a kuma ka ca. Mais je pense que quand même qu'on doit trouver une formule qui est et ce qui est devenu très difficile parce que quand il s'agit d'intérêts, de gains, de l'argent, de tout ça, ça devient très très compliqué. Et la région de Kidal, c'est une question vraiment épineux, je l'ai dit. Et je pense que l'autorité quand à la façon belle là, Madola Arna Soron, Kasega, Benkafodo, pour que Feno Kasega Drabo. Donc, très bien. Donc, Gabriel fait le bibliothèque avant qu'il y ait une dernière question sur Kidal. Sama que il faut tourner une bonne fois pour toute la question de l'accord pour la paix et la réconciliation. On sait qu'aujourd'hui, comme accord, c'est jour la blé. Non, jour comment arrêté, on passe tourner là et là. L'Algérie est out dans le processus. Mais est-ce que parce que tout simplement, ça va stabiliser la région? L'Algérie, ok, ça m'a on voit que l'Algérie est un pays stratégique dans la région. Stratégique, oui, mais l'Algérie n'a pas la stratégie c'est de maintenir son influence sur nous. Mais nous, on a compris que, bon, dans un passé récent, on n'avait pas les moyens. Aujourd'hui, on s'est doté des moyens vraiment conséquents jusqu'à ce que l'Algérie, tout en protégeant ces criminels-là, a osé drone la jigi. Je pense quand même que, c'est-à-dire, au fait, si l'Algérie a mesure qu'à région, l'Algérie n'a jamais été dans un processus de stabilisation de la région. Faut qu'à donner. Mais peut-être, il va se l'Algérie arranger directement. Peut-être aller influencer la oui, aller makoka ke état benaka politique de do maintenant moi ne bora kalama ko Omar Koita ka politique que ça m'arrange pas. Est-ce que je suis obligé de continuer de tisser les liens étroits avec lui? Naka posture si c'est naka posture qui permet est-ce que aujourd'hui Sahel stabilisation sans l'Algérie on ne peut pas le faire. Écoutez, ni Algérie be bonne foi là, ni Algérie bi se ka collaborer. Mais posture mi be Algérie bolonier, l'Algérie craint que une force dynamique, incontestable, incontournable, il faut ayasi ka kumbo chokomina, Algérie tout fait. Elle veut toujours garder son influence aka yira ka foko aller militairement, économiquement en état à ton que ce soit lui à chaque fois en mettant aller de la main en mettant conseil d'état aller faire meilleure référence de aller là ainsi de suite au débana et c'est ce que l'Algérie n'arrive pas à admettre. Et ma femme maintenant pour ce qui est de la raffinerie d'or, imaginez moi comme nous gagnons depuis novembre. Bon, je ne sais pas sur quel motif, bon, je sais pas Eba fait au Qatar machines nous des qui sont encore opérationnelles. J'imagine quand même que 3 ans sans ça va sans flac quand même qu'on fait ni machine fait est en arrêt d'activité
ni donné au fin qu'on a été fait tu vas pas avoir grand chose. Mais ni qu'on bora ORTM n'a ni réémis à la suite à l'interview du ministre de la Défense. Et je pense que c'est largement suffisant comme preuve pour certifier que ça nous ne peut Kidal ou à raffiné Kidal fana. Donc, ne rebolo tout là quoi. Il n'y a pas besoin qu'à ta fait un réunion au là. Bien avant cela, on se demandait quand même où est-ce que ça nous a transité kata parce que tout simplement on savait bien que Mindor Badembe Kidal Mararina Fomenaka et Repechokomina. Vous voyez? Donc maintenant, à direction oui, mais au Korota Irakafo, Iranium te Nigeria. Hein? Donc, il fait ressources nous je ne pense même pas que même les un tiers n'en sera qu'à ou évalué ni qu'à au Souya tellement que c'est énorme. Donc, c'est pour dire que en réalité, Kidal, c'était l'épicentre du terrorisme. Parce que financement fait on fait mais bon, Kokarana, on a d'obé transité, parce qu'on le sait, ONG d'obo barala, ya, au laco d'Orendo. Donc, Kidal, c'était quand même la grande porte ouverte pour que fin belle flux belle qu'à transiter et alimenter les foyers de tension dans le centre et un peu partout au Mali. Ok, là. Moi, une interview et journaliste question posée général de corps d'armée Sadio Aya ici le chef le président de la transition Aya ici afin que donne comme ministre Beba Ketogomina à Koko bon c'est la fin de Foko de Manaka président. Est-ce que cette clarification était nécessaire avec Pena Kidal? Oui, je pense bien, parce que c'est des gens quand même, il a dit, hein, c'est des gens quand même, qui ont fait. Ils ont très bien. Ils ne sont pas arrivés ici comme ça. Donc, je pense que c'était vraiment l'occasion pour lui de pouvoir souligner cette partie, puisque question posera par rapport à cela. Donc, c'est quelque chose de très bien déjà. Ça montre en réalité que il y a cette confiance-là entre eux. Même Nasro, il a dit, hein, aux clarification, est-ce que ça c'était voilà, parce que la question a été posée, donc je pense qu'en répondant, comme Amata donc en répondant déjà, il profite de l'occasion qu'en a fait nos camps, puisque nous avons et puis en même temps il informe ceux qui ne savent pas en réalité à quel point le lien est solide. Voilà, le lien est solide depuis le président surtout le pays. Ok, pas de souci. Je pense que c'est pas une question. Quelle est la clarification? Est-ce que c'était nécessaire ou bien c'était juste que oui, au cas où oui, ni n'ingalu kara fa jabi te kadi. Mais bon, ne rakon bolo aya jabi chukomena jabi chukote tenoka. Et d'autant que la mi be ne commence qu'on nous fait. Ni yɛrɛ site de parodie ni fɛn ninnu jateminɛ ani ceux qui sont spécialisés sur les pages Facebook des fake news i b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la i b'a mɛn ko Assimi se prépare ka taa fɛn minɛ voilà ou bien Sadio se prépare à ka nin kɛ ainsi de suite ça va pas les torchons brûlent ceci cela mais imaginez un petit rappel quand Ibe disait que Jeune Afrique qui nous rapproché pour dire que voilà, on va faire voilà, vous allez payer, on va laver votre image. On va faire de vous vraiment des personnes fréquentables, ainsi de suite. Écoutez, non mais attends, qu'est-ce que tu veux? Non. Il dit très bien que s'ils ne sont pas d'accord, au cas contesté, parce qu'ils ont des éléments de preuve. Donc un média aussi c'est fait pour ça. Nico Moro est diffamé, tu sors, tu réagis, tu réponds. Maintenant, non, à ce que cela ne tienne. 5 ans, plus de 5 ans. Non. Pour que cela ne tienne. Mais est-ce que tu suis quand même? Parce que moi, je suis sur la page de RFI et de France 24, y compris de Jeune Afrique. Mais imaginez. Nous beka mi fo anga mara tikila mogo ye anga jamanaw kan ni wati laban nuna la posture que ces médias là prennent à l'endroit de nous nos états surtout de la confédération AES
Non, c'est inimaginable. C'est-à-dire, il faut être bon enfant, famille, numaye. Oya keka nyeo. Mais est-ce que A en duma te fo. position t'es qu'à nous la communication gouvernementale ou bien qu'à nous la sous forme de communication pour la confédération parce que ils font du journalisme et les journalistes Ça, ce n'est pas du journalisme, s'il vous plaît. Oui. C'est-à-dire, média d'obé, anga yoro fien fana mi. Je le regrette, hein. Je le regrette, hein. Parce que c'est lorsque non. exemple on connaît terrain na air là c'est un moment là qui a l'information oui, mais on se rend compte que mi be RFI ni France 24 ni Jeune Afrique d'Abibi na kanyeshi anga marama, c'est exactement comment épauler, appuyer la politique française qui a échoué lamentablement chez nous. Pour dire que on est en train de régresser tous les jours. Il faut voir comment est-ce qu'on va commenter. Pour la petite histoire, attends, pour la petite histoire, quand Damiba était aux affaires au Burkina, tu sais qu'il n'appelait pas Damiba le président de la junte, il l'appelait le président du Faso. Et quand il veut l'a éjecté, mais il est immédiatement devenu un poutiste et chef de la junte. Donc c'est pour dire que pourtant les deux hommes sont tous venus de la même façon. Ben Nana do de bo à là, pas dans un cadre quand même constitutionnel avec une élection. Ben bon donc et puis c'est malheureusement hein, parfois aussi nous faisons les relais de ces médias de propagande qui veulent mais que les filles bibina média cola. Nous les journalistes et surtout les jeunes journalistes, si nous ne faisons pas attention, ce n'est pas que moi est formé que tu dois prendre à la lettre tout ce que la personne t'a enseigné. Et jamana do ding, et ka jamana mako bela, ka le yere la fasa, et yere beka ke saba ere kan ka sababu ka basiki la nati jamana konona mais e banin doma ki ka jamana de un rôle joué sous prétexte que rôle lié ko principe et déontologie do be ko faut aider kato au konona même si en ce moment précis ton pays n'a pas forcément besoin de ça mais ça dit les faits sont sacrés hein le commentaire est libre maintenant canal do be ni ya yeki ko be ki entraîner ka do kono. Il faut privilégier quand même la calmie et la paix dans ton pays. Mais moi je ne prends plus aujourd'hui, je le précise, je ne prends plus aujourd'hui les médias occidentaux comme des références en termes d'éthique et déontologie. On sait très bien. C'est-à-dire quoi? Il faut être peut-être... Aucune presse internationale. Que ce soit même côté je ne dis pas aucune presse internationale, je dis bien les médias occidentaux. J'ai été très clair. Les médias occidentaux n'ont aucune crédibilité aujourd'hui à mes yeux quant à traitement équilibré de l'information. Je dis très bien traitement équilibré de l'information. Mais ce n'est pas seulement que l'AIS, que ce soit en Russie ou bien en Amérique du Sud ou bien un peu partout dans le monde où nous n'avons qu'à faire que vision politique c'est qu'à Sira Sordron, tractation fin nous peut commencer à daminer au demandant nous on les traite de dictateurs voilà des gens qui sont venus s'accaparer des recherches du pouvoir ainsi de suite mais en même temps c'est les mêmes États qui sont prêts et à tout bout de champ de suspendre des médias sur leur territoire parce que on est mis information. On voit le cas avec l'Ukraine, la guerre, l'opération spéciale russe en Ukraine. Au moins, Speak News ni RTS, RT quoi? Voilà, Russie ou Téléso. En tout cas, ils les ont suspendus. Alors, quand Exine nous a suspendu au territoire. Parce que, au lieu de la narration dit qu'elle est là, les Russes sont dans une autre logique. Ils essayent de traiter l'information de façon à ce que, et pourquoi ils sont là. Très bien, merci. Donc, on doit faire beaucoup attention aujourd'hui parce que, parce que j'ai été formé également, avec l'air système, ainsi de suite. Et je sais pertinemment comment parfois je me suis retenu de ne pas tomber dans certains pièges. Très bien. Parce que imaginez, formation on te demande parfois lors des tests quel genre de vie tu veux mener en termes de luxe. Mais on ne te pose pas en ricochet quel genre d'activité tu penses pouvoir mener pour gagner ce genre d'opportunité de vivre aisément. Mais quelque part, il y a un piège.
Donc, il connaît belle de l'info, mais toi, c'est quoi par quoi il faut te tenir. Donc, il suffit seulement faire de câble et puis que Jamana Takadi. Et en Tamabo de la sans le savoir. On pense qu'on est en train de faire c'est-à-dire un journalisme exceptionnel qui est irréprochable, mais en réalité, Naman Koloshi, Ambeka Kesababouye Bibina, on est en train de jeter notre propre pays à la pâture. Omar, en quelques mots, na farake ka fenge dinda. Na farake ka analyse na ça. Gabriel Agra ka fo peut-être éthique et déontologie. Est-ce que sûrement au des journalistes est différencié ka bon mo comme journaliste. C'est la même chose qu'un médecin. Est-ce que les médecins ko certes nintiki nana donc aka banaka gale donc on va laisser peut-être de côté la procédure amène une solution de voilà ça à niveau journal. Mais est-ce que oui, mais le serment de comment d'Hippocrate qui d'ailleurs n'est même pas le serment d'Hippocrate, c'est le serment d'Imhotep. Imhotep, ça a été le premier médecin égyptien à avoir élaboré ce serment-là. Mais comme on le sait, ils sont tellement spécialisés dans l'usurpation des choses qu'aujourd'hui, on se retrouve avec comme quoi c'est que c'est le serment d'Hippocrate. Et ce serment dit quoi? Tant qu'on est médecin, la première des choses qu'on doit faire devant un cas d'une extrême gravité, c'est de chercher d'abord à sauver la vie de la personne, sans même demander à savoir qui il est, comment il s'appelle, ainsi de suite. Donc, nous aussi, ça, non, c'est comme si le principe ne fait nous tout, ni barbaton. C'est ça. Et journaliste, surtout c'est ça, c'est ça qui est le point sur lequel on doit vraiment s'appuyer. Moi, je pense qu'il y a une seule façon de faire le journalisme et aussi il faut juste savoir que dans une situation de conflit, c'est là que les journalistes doivent se mettre en question. Il a un peu touché, il faut être intelligent. Il faut savoir, c'est-à-dire, c'est censurer quand il le faut. Il faut savoir dire des choses. Voilà, c'est censurer quand il faut dire des choses au moment opportun. Parce que, par exemple, c'est un commentaire là, le mot que tu utilises, mais le fait quand même. Moi, je suis dans la salle, et a fɔ ni bɛ ka kɛ nin tan ni bɛ ka kɛ nin tan u bɛ ka kɛ tan u bɛ ka kɛ tan mɔgɔ minnu bɛ yen ils sont vraiment u b'i ka qualificatif ninnu ni fɛn ninnu de lajɛ quoi ils pensent réellement que yɔrɔ yɛrɛ cira fɛn bɛɛ banna et tout donc c'est vraiment important que les journalistes mettent en question quand la situation est difficile ce n'est pas forcément en lien avec de défendre son pays, c'est deux choses différentes. Défendre son pays, ça fait aussi partie de cette posture là que les journalistes adoptent pour pouvoir ne pas dire les choses ou bien ne pas. Mais les journalistes, il y a quand même un lien entre les faits et les hommes. Il doit quand même dire les choses telles qu'elles se passent. Les faits tels qu'elles se passent afin que les hommes puissent les conclure par eux-mêmes. Parce que ni Emma fait un fort ou qu'elle a tout comme ça. Mon côté, c'est où il y a. N'a pas une question posée, grand frère Gabriel Kuna. Kafoko, il a fait d'autres. Je viendrai lui poser cette question-là directement. Kafoko, mais tu comme ça, mais Kafoko, fait d'autres. C'est à lui de répondre. S'il refuse de me répondre, c'est une réponse pour les gens. N'a pas le chien avant qu'on répond au bout de la à conclure. C'est ça, je pense qu'il y a les journalistes. Maintenant, de là à dire que je ne suis pas aussi forcément d'accord avec ça, mais je pense que les journalistes, quand même, en notre situation surtout, doivent se mettre en question, doivent savoir, comme il a dit, qu'est-ce qu'il dit, il faut dire, qu'est-ce qu'il ne faut pas dire. Très bien. Donc, au bando, en cas de Flanand, on a très vite. Mais, et Silva Dati, on fixera, certes, il y a eu des, comment on les qualifie souvent, excusez-moi, mais c'est le mot de là, parce que premièrement, c'était vendredi, c'était samedi le 7 juillet. Rétropédalage. Donc, samedi, il a communiqué officiel là, 24 heures plus tard, lorsque Istanbul nous font créer la communauté musulmane, il a rapport Ashura et jeudi. Et normalement, ni Ashura qui a domina au Dousadia des Céliers parce que communauté musulmane a moitié sunkabe Ashura donc à Dousadia des Céliers. Donc, nous décidons de faire c'est qu'à fort vendredi de dos. Mais Antenado, qu'on a décortiqué, je pense qu'elle a la réponse. Peut-être même si c'était un peu
ambassade to mana mo chama ka analyse là parce que l'information on doit le dire mo ko mi fo mi mo fo réseaux sociaux ka mo ko croyance jamana ɲɛmɔgɔ kan ka yɛlɛ o sanfɛ dɔɔni n'i ko k'i b'o bɛɛ répond i laban tile bɛ gan i la dɔɔni mais an bɛ min jateminɛ mali kɔnɔ yan n'a fɔra seliba mɔgɔ caman ka déplacement wagati de don i n'a fɔra déplacement an b'a ye k'a fɔ bandi dɔw bɛ taa siraw trafiquer ka kari siraw que ce soit mulu ka jan bamakɔ la mulu ka surun bamakɔ la généralement surtout jamana bɛ nin instabilité jamana bɛ nin situation sugu kɔnɔ où sécurité c'est quelque chose de vraiment a ka gɛlɛn donc bandiw b'u fɛn kɛ a don différence ka gɛlɛn mɔgɔ caman bolo donc aw bolo fɛn jumɛnw de bɛ se ka kɛ walasa hali sisan ka jamanadenw ka déplacement nɔgɔya parce que a mana kɛ cogo o cogo dɔw bɛ taa seliba k'u ka dugu la a mana kɛ cogo o cogo bɛɛ de bɛ ka taa ka dugu la c'est vraiment insécurité tɛ dɔw ka seliba kɛ bamakɔ yan a mana kɛ cogo o cogo dɔw bɛ taa seliba kɛ il faut savoir que seliba déjà seliba ye ala ye seli saba minnu fɔ silamɛya la a b'olu la seli fitinin ni seliba ani jumadon donc kira yɛrɛ bɛ mɔgɔ a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɔ seli min bɛ silamɛ bolo o ye ninnu saba ye donc en réalité seliba ye min ye ale kɔni ye occasion ɲɛnama de ye mɔgɔw yɛrɛ bolo mɔgɔw bɛ mɛn dugubaw la voilà mɔgɔw bɛ mɛn dugubaw la fɛnw na et tout ça donc mɔgɔw bɛ taa u ka village ni fɛnw na et on voit depuis un certain temps maintenant surtout banditisme parce que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko c'est différent du terrorisme c'est vrai tuma dɔw la parce que terrorisme fana c'est différent du djihadisme an bɔra ka kuma fɔ grand frère yɛrɛ bɔra ka kuma fɔ sisan terrorisme olu ka base mali la yan u tun bɛ sɔrɔ min kɛ u tun ye kidali hɔrɔn ye donc t'u bolo sisan tuma dɔw la u bɛ se k'u jɔ mɔgɔ dɔw ɲɛ ka olu dépouiller ka fɛn dɔw kɛ tout ça o bɛ kɛ mais il faut savoir aussi que nin bɛɛ de nana ni banditisme ye parce que les gens profitent de cela ni mɔgɔ min t'a dɔn n'i y'a ye i b'a fɔ terrorisme jɔra mɔgɔ ɲɛ mais il faut savoir que derrière ça o de la mot banditisme créera derrière ça aussi il y a des gens aussi vous profitez ka bin mɔgɔw kan ka mɔgɔw ka fɛnw escroquer et tout ça bon o hukumu kɔnɔna na sisan mɔgɔ baden bamakɔ yɛrɛ bɛ langoloya de donc mɔgɔ bɛ ka taa voilà mɔgɔ bɛ ka taga en réalité mɔgɔ bɛ ka bɔ ka t'u ka yɔrɔw la pour que ka se ka kɛ n'u ka mɔgɔw ye ka seliw kɛ et tout est-ce que c'est le moment opportun? Je dirais non, mais est-ce qu'avec ce cadavre fana à la fois je suis pas sûr. Donc il ne faut même pas compter. Je pense qu'à la fin comment est-ce qu'il faut faire pour okay. Donc Gabriel Anissiki m'a quelques mots comme au chef de famille. C'est tableau de tout qui faut attacher à dépasser parce que nous sommes déjà mo chamanga mais c'est le wakati fala mo chamanga. Le bois d'abolo ga wakati mina parce que avec nani musaka o fana de allo so feti ko fe musaka o fana no le duty buka mais jamana se ka moneke wala sa be se ka si wala mana to comme la sécurité ta fait et parce que déplacement wakati de déplacement voyage daminɛ na depuis semaine tɛmɛnen wa kariw bɛ fara ta cogo min na bon an tulo bɛ sisan an tulo bɛ attaque bɛ ka kɛ siraw la mɔgɔw bɛ ka dépouiller k'u bolo la wariw b'u kun. Oui, c'est quand même dommage. Min ye musaka ko yɛrɛ kɔni bɛɛ kɔni bɛ jamana cogoya dɔn a ma nɔgɔ fan si fɛ nin waati in na an b'a ɲini dali masa fɛ a ka seli musaka nɔgɔya dutigi bɛɛ lajɛlen ye yaasa min bɛ seliko gɛlɛya dɔwɛrɛ tɛ dɛ denbayatigi ma o ye denmisɛnninw bɛna seli kɛ cogo di olu bɛna se ka nisɔndiya cogo di ala minnu tɛ diinɛ na i b'a ye k'a fɔ tuma dɔw la ko dɔw kɛli ma diyagoya ye parce que tu ne peux pas comme laisser la famille ces jours-ci k'a fɔ ko tɔw bɛ ɲɛnajɛ la tɔw bɛ fini don ni fɛn ninnu na ne bɛ seli fini san n denw ye et je suis tenu quand même aussi ka sogo ɲini k'a kɛ nana o don hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ sogo dun à notre convenance o ye diyagoya ye parce que il faut aussi faire de telle sorte que denmisɛnninw na kana na ni sisan tɛ diinɛ ko tun tɛ seliko la an bara ni seli tun sera seli bɛ kɛ bɛɛ jɛ ye vous voyez mais bi bi in na a kow bɛ gɛlɛya dɔw bɛ ka don a la avec des discours souvent radicaux donc au bɛɛ problème dɔw y'a la auquel les gouvernements doivent faire face hali n'a y'a sɔrɔ lors du PAG plan d'action gouvernemental min adoptera dɔgɔkun jan tɛmɛnen ninnu na Premier ministre y'a jira k'a fɔ k'u bɛ ka wulikajɔ dɔw kɛ pour avoir un certain contrôle
par rapport au discours et ce serait une très bonne chose. Au fait, ni be mɔgɔninfinw ka mobilité ko fɔ selidonya ninnu na. Premièrement, ne tɛ attaquer ko yɛrɛ o ye fɛn dɔw ye. Je pense que ça c'est notre quotidien. Mun de bɛ se ka kɛ pour que k'a bali? O ye la première des choses peut-être c'était de voir les actes stratégiques cortège ka to ka tɛmɛ a kan. De telle sorte que ni voiture de sécurité mɔgɔw ka mobiliw bɛ tɛmɛ régulièrement. Dɔw mana tɛmɛ quelques 30 minutes après, mɔgɔ fila mɔgɔ saba dɔw armé, olu fana ka tugu kɔ ainsi de suite. Ça va dissuader un peu souvent aussi aux benganikɛlaw qui sont différents du terrorisme. Aux benganikɛlaw hali n'a y'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ bila terrorisme minɛn kɔnɔ. Terrorisme tɛ dɔwɛrɛ ye o kama janpaba ma mɔgɔ jabɔ wale minnu bɛ kɛ mɔgɔw la i sigilen tɛ min a tigi ka na o cun i kan o de ye terrorisme ye o. Maintenant peut-être ni idéologie dɔ de b'a kɔfɛ a bɛ se ka bila djihadi minɛn kɔnɔ. C'est ça la différence aussi. Il y a le djihad et il y a le terrorisme. Fɛn kelen tɛ quoi. Même si peut-être quelquefois le djihad conduit au terrorisme parce que olu fana tuma dɔw la ma o bɛ kɛ mɔgɔ dangarikɛla mɔgɔw ni n'o bololafɛnw fana na. Hali sisan o y'a transformé ni mɔgɔw ma. Voilà. Donc au de ye ka min ye a sécurité ta fanfɛla c'est de doubler encore de vigilance, faire des patrouilles régulièrement sur les actes, les principaux axes routiers ka essayer ka jamanadenw lakana o ka dugutagaw n'u ka sotaga siraw kan. A fɛn sabanan ye filanan ye mun ye c'est les accidents de circulation. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn à chaque fête que ce soit a kɛra selijini ye o a kɛra seliba ye o i b'a ye k'a fɔ maa caman ni de bɛ to sira la siraba kasara nɔfɛ a bɛ sɔrɔ mun de fɛ excès b'a la excès de vitesse b'a la parfois aussi minnu bɛ taa ni ka seginw kɛ ils ne prennent pas le temps de se reposer o t'o reposer parce que il y a la demande qui est là clients bɛ yen l'attente est tellement énorme que c'est le jackpot pour certains quoi. Donc un certain nombre d'aller et retour en un laps de temps te fait gagner énormément d'argent. Donc au mirina kono ka excès de vitesse avec la fatigue et la tension qui n'est plus au top, finalement c'est les accidents qui vont se produire. C'est d'avoir un contrôle strict sur la vitesse que les engins peuvent et ne doivent pas dépasser. Au kɔrɔ ye mun ye n'i bɔra Bamakɔ da fɛ kabini Bamakɔ da fɛ n'i sera Pɔso la e bɛ enregistrer voiture référence bɛ ta n'i bɛ boli la en temps normal n'i ma excès de vitesse kɛ i kan ka se Segu ka bɛn ni heure nin ye n'i donna avant cette heure bɛ pénaliser o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ e ye boli sugu dɔw kɛ sira kan min tɛ mɔgɔ ni lakana ni boli. Un transporteur un conducteur de véhicules de transport commun ne peut pas conduire comme si personnel de quoi. Parce que lui, il est responsable de la vie de plusieurs personnes, n'est-ce pas? Donc, et c'est ce que le Burkina est en train de faire depuis fort longtemps. Parce que Burkina, Ouaga, Bobo Dioulasso, distance mido, ni Bora Bobo Dioulasso d'affaires, a donné de Kanga de Hakemina. Et pour que au fol course nous il faut multiplier les postes. Même si ce n'est pas pour prendre de l'argent avec les conducteurs ou les usagers, en tout cas, poste de contrôle d'Osigi, Yoromina, ni kilométrage hacker d'Obola, Moro Kana Joy, et puis j'exige, disons, c'est même trop. Wow. Bon, Non, c'est tellement qu'il y avait Nika quoi. Tellement qu'il y avait Nika. Au fait, il faudrait qu'on change notre façon de faire. Anga tugoyo fali. Anga donc avoka ambe kelela. Ambe kelela mona. Ni be kelela tamase ndeta. Ni be kelela quand de fort. Qu'un agent ne vient plus jamais s'arrêter devant un bus. Kafoka be mo jigitola contrôler. Na be fenke. C'est de venir à la porte devant le bus, à la porte, et demander aux gens de sortir en ordre pour se mettre en rang et aller présenter leurs pièces à l'agent de devant pour que, au coup, aucune situation contrôlée, cadeau, et joyi. Donc, non seulement, aller avec la sécurité, là,
il ne serait pas préoccupé à regarder le visage de X ou de Y. Il va avoir la main sur son arme. Lui aussi, il va être assisté par quelqu'un d'autre. Donc, le temps que Moro Fanabe bon mobile qu'on a kata au contrôler, mobile bise kato au Fanabe contrôler kanya, minu maseka bo akona parce que makoroba moko do benu lu dono jika yele manogo mo seka yele kulu jate ou mena ainsi de suite et d'inspecter le contenu du véhicule. Mais anyeba la machamana, l'agent il vient s'arrêter directement à Bidjo, voilà moko be jika koka pièce ou il a ainsi de suite. Et souvent il n'est même pas assisté. Et assister l'inte marfa bebolo. Mi be ka bon mobile qu'on a armené le dos. On a vu des cas comme ça au poste de Kita, où des gens en descendant du véhicule parce qu'ils sont des bandits de grand chemin, par exemple, très recherchés, ou bien ce sont des terroristes, ils sont armés, ils ne veulent pas qu'à Kadon, à Folu et Karsai, souffle la fête, Machamana, ou bien l'agent qui est à la porte du véhicule, ou bien pas le cas là. Et très souvent, les autres qui sont là ne peuvent plus vraiment le venir en assistance. Donc, et puis c'est dans la foule, et bien, donc, c'est un comportement qui fait que on se demande même si on est dans une situation de crise. Alors que Ambemina Shunitli Amba mais possible attaquer Nikerata, il est grand temps comportement qui a changé qu'à Benikele, et ce n'est pas trop demandé. Merci beaucoup Gabriel pour soulever là. Je pense que nous avons en compte certainement un club na faman ñogono Umar est-ce que kuma be bolo ka danika wala sam sega émission mais c'est comme il faut que moi be gele awore mieux par rapport à cela aussi c'est aussi Sirako. Tiens là il faut savoir que Sirate yoro la donné Sirate accident va tcha par exemple kai Sira plein ni bora ambi bita se fo sini ni kai tcha c'est-à-dire au maso ma quoi le bora kai bi normalement na gele ara kan assez avant sur ou bien faire ni Sira kai. Mais moi, les fleurs qui où est l'accident, et puis il faut savoir aussi que les bandits armés aussi, c'est l'occasion propice pour eux aussi. Ah, faut que comme la vigilance macha, casser la boire de la catère de la caillou, multiplier là. Parce que si c'est un bon senga de moi, gare la femme, moi, on a tout ça. Ah, faut que comme c'est vraiment important. Il faut quand même. Je pense que il y aura un djé quoi, quoi. Ni a yari, fait un nous qui rambolo, bon, quoi, du coup, il y a un rôle. Moi, je peux dire qu'en partie, c'est dû à cela parce que moi, je contrôle quand je n'a vu mobile qu'on a taillé là sans par exemple. Je peux regarder ce qu'on a quand bega kementi. Non, c'est la pose là on va dire agent madron veteme. C'est pas normal. C'est pas normal. Parce que mobile qu'on a monté dans join. Donc, moi quand a contrôlé les cas donc en réalité nous boira au bord la tuque canaya. C'est vrai que c'est plus d'actualité et tout ça. Mais ni a pied ou dos quand il va donc à foco. Moi, je suis circuler librement de la moi, je suis de la vigilance, moi, je suis de la cataro de la galatea là quoi. Donc, il faut faire attention à cela. Donc, bashi fo itala nini ba ansi ankaje mun kan labana di dogon kibaru. Ama fo alage baka bela jere ko après les rétropédalages, cette fois-ci c'est la bonne, et ko seli la vendredi le 5 juin. Donc, au kono ama fo bela jere beki janto la dikamulu ou bien recommandation mulu ba ke plateau insan fait trop na wala sa mulu be voyage straka ou bien mulu mastrata flo be nyuma me se ka do ikadema la tokomina ama fo ye ka kan be wakati were